alamisa ye octobre kalo tile 16 san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga a yirala k'a fɔ bi alamisa octobre kalo tile 16 san 2025 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni bɛ tɔgɔmala Tombouctou olu fɛ yen nɔ a ka tɔgɔma yɛrɛ kɔni kunba ye min ye sa o de ye ka taa fɛn min yɛrɛ kɔni ye Tombouctou ale vestibule ni an bɛ ale wele ko bulon ni ladala kuma caman o yɛrɛ kɔni bɛ fɔ fo ka taa se dugu kunkan ko ma ni an ka dugu makɔrɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔta in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ a kan ka taa o yɔrɔ in birikiden fɔlɔ dali la fo ka taa se fɛn min yɛrɛ kɔni u ka dɔgɔtɔrɔso ale yɛrɛ kɔni lakurayali o yɛrɛ kɔni baaraw ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sɛnɛ o bɛ se ka don ba la cogoya min na. Ka sanga ni an ka camancɛ fanga ka laɲini kɔnɔna général la d'armée Assimi Goïta a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ɲɛmaw ye olu yɛrɛ kɔni b'a la ka taa an ka maakɔrɔw ko olu sɛgɛrɛ walasa u bɛ se ka duwawu don kɛ an ka jamana ɲɛ cogoya min na bɔnna ni o yɛrɛ kɔni taara kɛ an ka maakɔrɔ fɔlɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka premier arrondissement na a yirala k'a fɔ maakɔrɔ filanan u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bɔnnako la maa min yɛrɛ kɔni taara bɔnnako la sa o de ye cour suprême ale ɲɛmaa ye docteur Fatoma Tera ale kɔni bɔla ka a kunda an ka premier arrondissement ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jelibugukaw olu fɛ yen nɔ ka taa a ɲɛ da an ka maakɔrɔba filanan kan ni ale bɛ wele ko Letanco Sanogo ni ale si sanga yɛrɛ bɛ taa san 103 ɲɔgɔn la ni musokɔrɔba in a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ka kɛnɛ ani na fɛn min yɛrɛ kɔni a hakili fɛnɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka ɲi laadala kunda a yɛrɛ kɔni taara ni wore fo ka taa se tapi yɛrɛ kɔni ma ka taa di ni maakɔrɔba in yɛrɛ kɔni ma walasa a bɛ se ka duwawu don kɛ an ka jamana ye walasa jamana ale bɛ se ka basigi cogoya min yɛrɛ kɔni na o hukumu de kɔnɔna na sa halisa an bɛ to ni kunnafoniya ninnu na a yirala k'a fɔ fɛn min ye Mamadu Satiki Jate ale fɛnɛ bɔla ka a kunda an ka deuxième arrondissement ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Ɲarela ka taa a ɲɛ da an ka maakɔrɔba dɔ fɛnɛ kan ni ale bɛ wele ko Madame Fanta Sise a yirala k'a fɔ ko ale sisanga fɛnɛ bɛ taa san 103 ɲɔgɔn kɔ la walasa u bɛ se ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma cogoya min na. Tarata don su ka don araba don na octobre kalo tile 14 ka don octobre kalo tile 15 su la san 2025 kɔnɔna na an bɛ taa sankaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaciw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa binkani wale ko o yɛrɛ kɔni boloda ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 21 waati kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni binkani wale tigilama ninnu ye sa ko o yɛrɛ kɔni kun kɛlen don ka bila maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la bila maaw ni olu ka pick-up min yɛrɛ kɔni kun tununa ko o yɛrɛ kɔni kun kɛlen don k'o pick-up de kɔni ta fo ka taa se bolimafɛn dɔ ma ka u kunda san ale marabolo ka fɛn min yɛrɛ kɔni san ale commissariat de police fo ka taa se san ale gendarmerie ma ko u yɛrɛ kɔni kun bɔla ka binkani wale ta ka ni marabolo fila in yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadio la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sadio la ale lakana tigilamaw ye olu bɔla ka tigɛ da kɛ ma kofɔtɔ dɔ kan o y'a yira k'a fɔ ni ma kofɔta ye ale yɛrɛ kɔni nɔ ye la fagali dɔ la fagali min ni o yɛrɛ kɔni kɛla septembre kalo tile 19 san 2025 kɔnɔna na protocoles olu fɛ yen nɔ ka sanga ni dugudenw olu yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ ani u ka dɛmɛ o kɛla sababu ye ka to u bɔla ka tigɛ da kɛ ni ma kofɔta in yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni ma kofɔta in ye a yɛrɛ kɔni bɛ mandat de dépôt o yɛrɛ kɔni kɔrɔ. Halisa an bɛ to an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 13 san 2025 fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu bɔla ka wuli ka jɔ kɛ ɲɔnɔ ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Bewale Bale ani fɛn min yɛrɛ kɔni wɛrɛ Bale ni ale bɛ Dugabugu fɛ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ binkani wale tigilama maa 20 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la fɛn min yɛrɛ kɔni u bolola fɛn minnu ye u yɛrɛ kɔni sera ko olu caman sɔrɔ fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ma. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ka sanga ni taji ale yɛrɛ kɔni sɔrɔli gɛlɛya a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni fɛn kɛnɛ ye ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛya la kosɛbɛ Kulukoro ale sugu kɔnɔna na wa yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye pomme de terre ni ale kulo kun bɛ feere 110 o yɔrɔw la Kulukoro ale marabolo kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bala ko olu bɛ feere 120 ani 120 kɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ku fɛnɛ ni u yɛrɛ kɔni kun bɛ o feere 70 yɔrɔw la ani fɛn min yɛrɛ kɔni 60 yɔrɔ ye ko u yɛrɛ kɔni y'o dayɛlɛ ka se fɔ
80 ani 90 ma wosonu u yɛrɛ kɔni kun be ale fɛnɛ feere daduma yɛrɛ kɔnɔ ko o fɛnɛ sɔngɔ yɛlɛla ka se fɔ 50 ani 40 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔma fɛn min yɛrɛ kɔni feerekɛla nunu u y'a yira ka fɔ ko nin fɛn yɛrɛ kɔni sɔgɔ gɛlɛyala ka kunba yɛrɛ kɛ ni min ye o de taji o yɛrɛ kɔni sɔrɔli gɛlɛya ko o de bɛ ka to ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka nin fɛn ko fɔta nunu ka olu dayɛlɛ Ameta asongo ale marabolo la ka sangani semaine kelen o yɛrɛ kɔni kurantigɛ asongo ale marabolo kɔnɔna na ka sangani fɛn min yɛrɛ kɔni taji o yɛrɛ kɔni kun sɔrɔbala a yirala k'a fɔ karidon octobre kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni asongo ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuran sɔrɔ min yɛrɛ kɔni dajala fɛn min yɛrɛ kɔni kuranma baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni na ye minnu bɛ tali kɛ tailleur la fo ka taa se soudeur ani a ɲɔgɔnna caman ma Jawando service wulila dele ko la ko kura aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma i ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de a ɲɛfɔ Jawando service ye a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na Jawando service bɛ o kɛ aw ye o tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u k'a maquette ɲuman bɔ ni k'a di ma o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotel ko yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48 Jawando service ka hakilina malien kele so kele Ameta kokan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ sifinaka dɔ ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka sangani marifa bali o yɛrɛ kɔni nɔ ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ octobre kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na sufɛ fan fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ni sifinaka ye ni ale bɛ wele ko Ernest Christophe ni a sisanga bɛ taa san 22 la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni marifa bali o yɛrɛ kɔni bɔla ka ni sifinaka yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka sigida min nɔ ni a bɛ wele ko Benyiri o y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni talen ka taa 13 juillet ale yɛrɛ kɔni kɛnɛyaso la ko a yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na yen nɔ ka sanga ni u ka lakana tigilamaw ka kunnafoniya kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ ko marifa o yɛrɛ de kɔni cila ni sifinaka in na ko marifa in yɛrɛ kɔni cila maa minnu yɛrɛ kɔni fɛ ko u yɛrɛ kɔni suga ma se ka dɔn ko ni maa ko fɔta ninnu ko u yɛrɛ kɔni kun bɛ u ka bolimafɛn min u b'a ale wele ko kati ko u maa ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ o de kɔnɔna na ka sanga ni u ka lakana tigilamaw ye minnu ka wuli ka jɔ bɛnnen don ni maa yɛrɛ kɔni ɲangatala ani na minnu bɛ wuli ka jɔ sigi sen kan olu yɛrɛ kɔni bɔla ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛɲinini na kun min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ni maa kɔfɔta ale bɔnɛna ani na walasa o bɛ se ka dɔn cogoya min na an bɛ ala deli badanɛma ala ka adi ani alisilame su bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ Ameta irisi kunu arabado octobre kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na irisi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ale bɔla ka siri ale jamana ɲɛmɔgɔ kura bisimila Ahmad Al-Shara a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔ kura ni a yɛrɛ kɔni tala irisi a y'a yira k'a fɔ irisi o yɛrɛ kɔni jamana bolodi ɲɔgɔnmaba bɛ olu ni jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ kɔni nakunba ye min ye walasa bolodi ɲɔgɔnma sira min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a tɔ bɛ se ka lakuraya cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na sa Vladimir Putin a yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ɲagalilen no siri ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni bisimila u ka jamana kɔnɔna na Ameta Madagascar a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na fɛn yɛrɛ kɔni Madagascar fanga o yɛrɛ kɔni dafirila ka sababuya kɛ u ka militaire olu yɛrɛ kɔni dɔw bɔla ka taa fara dugudenw yɛrɛ kɔni ka manifestation kɛ walasa fɛn yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a bɛ se ka fanga bila cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ France armée ale yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka taa Madagascar ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ta ni a bɔla ka discours kɛ tɛnɛndon k'a yira k'a fɔ ko fɛn yɛrɛ kɔni u ka assemblée kɛ a yɛrɛ kɔni na ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka député kuraw sigi ka sababuya kɛ ko député minnu yɛrɛ kɔni
kun bɛ yen ko olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka baara dɔ kɛ ka sigi a yɛrɛ kɔni kɔ kan ko o de la k'a bɛ fɛ ka député kuraw sigi walasa ani olu bɛ se ka baara kɛ cogoya min na o hokumu de kɔnɔna na sa fɛn min yɛrɛ kɔni ye Madagascar ale yɛrɛ kɔni député jɛkulu ye olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni sen tɛ na ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ kala ta la fiyewu ko a yɛrɛ kɔni n'u y'a bɔlen u yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔya la pepewu o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye u ka lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka militaire ɲɛmaa dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Arandrian Nira ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabi a yɛrɛ kɔni tagala ko ale yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ fɔlɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni y'a suganti k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'a sigi k'a kɛ u ka transition ɲɛmaa ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ni ala ye juma nata yira an na colonel Arandrian Nira ko u yɛrɛ kɔni bɛna a suganti walasa a bɛ se ka serment ta cogoya min na ka kɛ u ka jamana ɲɛmaa ye kunnafoni kuncɛla an bɛ segin ka na an ka jamana ba Maliba kɔnɔna na an ka premier ministre kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko docteur Sumana Sako a yirala k'a fɔ daba masa ka wele sela ale ma kunu arabadon octobre kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na an bɛ ala deli badanema ala ka adi ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ kan an ta don kɔnɔ ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni ala man ka jɔnya na